Nin ye an ka podcast sendanɲɛko 42 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ni Nathaniel Danbele fɛ. Bi alamisa marisi kalo tile 6 san 2025 an ka yɔrɔ kalanta bɛ bɔ Matthieu sura 28 verset 19. O yɔrɔ b'a fɔ an ye ko o de kosɔn a y'i ka siyaw bɛɛ la ka u kɛ ne ka kalandenw ye, ka u baptiser Fa ni Denkɛ ani ni Senu tɔgɔ la. Yesu ka nin cikan jɛlen don. Egilizi kan ka kɛ ciden ye ani ka taa diɲɛ fan 14 bɛɛ la. O la walasa ka o cidenya baara dafa ka ɲɛ kosɛbɛ, Egilizi kan ka labɛn ani ka jukɔrɔmadon ni fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye minnu bilalen don sen kan. Bi an bɛ waati min cɛtigɛla ni o ye waati gɛlɛn ye sɔrɔ nasira fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fɛ yan Mali la. Egilizi kan ka a ka yiriwa fiyɛrɛw sɛgɛsɛgɛ walisa a jɔyɔrɔ ye min ye kibaru duman ta fan fɛ ani tubiden kuraw olu sabatili ta fan fɛ ka o dafa. An ka warisɔrɔ sira tɛ se ka siri tun jaga ani nilifɛn na. Nafa b'a la an ka kokuraw dabɔ i n'a fɔ danaba lakɔlisow, duguma lakɔlisow b'o la, camancɛ lakɔlisow b'o la ani sanfɛ lakɔlisow fana bɛ o la, walasa ka sifinw dilan danaya la ka u labɛn baara nasiraw fana fɛ, ka kɛ n yɛrɛ ye jɛkuluw fana sigi olu minnu bɛ se ka baara kɛ baara bonda la i n'a fɔ kɛnɛyali nasira fɛ, sɛnɛ nasira fɛ ani baara kura dabɔ nasira fɛ, walasa ka nɔ bila sigida la ani ka taaɲɛ ka egilizi jukɔrɔmadon don. Kɛ n yɛrɛ ye baaraw dabɔ olu minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ nana ani ka danabaaw dɛmɛ ka u yɛrɛ ta sɔrɔ nasira fɛ. Egilizi man ka kɛ wajulikɛla dɔrɔn ye, nka ka danabaaw labɛn ka jɔ ka gɛlɛya kunbɛn ka a kɛlɛ. O min ye sɔrɔ nasira gwɛlɛyaw ye. Karamɔgɔ kalandenw bɛ kalan lakɔli min na olu fana ka kan ka dege kow ɲɛnabɔ cogo la ani feere kɛcogo fana la. Sabula karamɔgɔw olu de bɛ egilizi ɲɛminɛ. Ni egilizi min ɲɛminɛna ka ɲɛ, o ye egilizi ye min bɛ taa ɲɛ. An ka egiliziw lajija ani egilizi ɲɛminɛbaw u ka kuntilenna kuraw ta u ka ala baaraw kɔnɔna na, ka delili kɛ ala ka baara kura dabɔbaw ani ɲɛminɛba minnu hakili juru carilen don olu caman lawuli egilizi kɔnɔ Mali la yan. Kibaru duman kan ka fɔ, nka a kan ka jukɔrɔma don ni wale kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. Ala ka hakilitigiya di an ma ani baara kura dabɔli walasa ka egilizi jɔ min bɛ nɔ bɔ ani ka taa ɲɛ. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.